ولا سا أسلم نعم أنزل إلى هير الله على كامل هير الله آمين أم بمين الله تعالى في هير الله على كوكاني آمين أفلنا لبا على كانيا أمبلو آمين ni imam ali yɛrɛ bonya na barika ye آمين su in na yɛrɛ hɔrɔma kama آمين sɔlɔla mustafa kɛri والسليم o kɔ asilamɛw namoro ye نعم su in na نعم an ka walada جي n'o ye seyidina aliyu نعم ani jinɛ kafiriw أها ina ala sɔnna nin y'a kasɛti sigi ko tan n'a ye جي كفو يتالله n'o ye volume 10 نعم su in na أها ni ala sɔnna nin y'a sigilen o kɛnɛ kan جي سيغات الله أدو a bɛ fɔ kasɛti min ma ko jinɛ kɔlɔ kasɛti نعم nin ye sigi siɲɛ tan n'a ye جي سيغات الله imam aliyu نعم ani jinɛ jugu أها ani jinɛ kafiriw نعم u ye mankan min kɛ ni ala sɔnna an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta yen جي وكاكا كمري براجع نتا karimallahu wajahu نعم أدو seyidina ali نعم cɛ bɛ ni cɛ wɛrɛ man kan أي أبدا seyidina ali نعم ala ye cɛ min gɛrɛngɛrɛ k'a bila ko belebelebaw ɲɛkun na جي seyidina ali نعم ala fani siriyara sahabakɛ min kan أها k'a bonya ni bonya bɛɛ ye نعم ka karamaw dafa a la ka jugubaw dafa a la جي سيغات الله Abarachi. foyi ma gɛlɛya seyidina ali bolo أها k'a ye kulokanɲɛ kelen kɛ n'o ma nɔgɔya الله أكبر كبكو seyidina ali بلبلي seyidina ali نعم ala ye fagaw d'a ma جندو seyidina aliyu نعم ala ye barikaw don a la جندو a kɔnɔ kun ka gɛlɛn أها n'a ɲɔgɔnna bɛɛ ye سيغا فوي تالا بلبلي الله أكبر n bi o dɔ f'i ye joona أفو seyidina ali ni kira نعم sallallahu ta'ala wa sallam والسليم ani sahabaw n'u selila أها ni seli kun banna نعم tuma dɔw la silamɛya ko dɔ diinɛ kama جي silamɛya ɲɔgɔnminɛ diinɛ kama نعم silamɛya kɛlɛya diinɛ kama أها kira ni sahabaw kun bɛ seyidina ali ka sabara ta kuma dɔw la نعم k'a gulon yiri sanfɛ a bolo tɛ yiri min sɔrɔ بلبلي الله أكبر komi n y'a f'i ye kuma tɛmɛnenw na n ko cɛ surumankun don جندو jamaɲankun tɛ سيغا تالا nka jamaw tɛ se ka foyi kɛ أها asadulayi galibi ma se ka min kɛ الله أكبر كبكو seyidina ali ni seli banna نعم a b'i pan sabara in nɔfɛ نعم a kɔnɔ ka gɛlɛn n'a y'i pan a b'a jigin mɛ k'a to panni na نعم kira ni sahaba cɛ saba tɔw bɛ yɛlɛ o la silamɛya kulonkɛ kama أها mɛ anw ka diinɛ kɛra bi ɲɛkumu diinɛ y'an bolo yan أيوة mɛ kira kuturu ni sahaba kuturu abubakaru umaru ayiwa usumanu نعم ninnu ne tun bɛ seyidina aliyu ka sabara ta k'a bolo جندو imamu b'i pan nɔfɛ a bolo t'a sɔrɔ pan dɔ la الله أكبر seyidina ali y'a ye أها olu bɛɛ ka ja ale أها a ko n ye nin faamu نعم i ka dɔn a nana mun faamu أها seli banna don dɔ la نعم a ye abubakar ka sabara umaru ka sabara usumana ka sabara a ye ninnu fara ɲɔgɔn kan a fara alakira ka sabara ka sallallahu ta'ala wa sallam sabara naani pɛri seki أيوة pɛri naani den seki أها a y'a sabara bɛɛ to ɲɔgɔn kan نعم ka kabakuru dɔ ta ka n'o da sabaraw kan sahaba cɛ naani ni alakira y'i sogo kabakuru kɔrɔ ma se ka wuli الله بلبلي كبكو seyidina ali ale kelen ye kabakuru ta umaru n'a ka cɛya ma se abubakar ma se usumana ma se alakira yɛrɛ ma se jibirila bɛ jigin cɛ min kan الله أكبر كبكو u dɛsɛra min kɛ ali b'i yɛlɛ o la tuma min n'u hinɛ y'a minɛ a y'a dɔ sa tiɲɛ na a sɔrɔla ka n'a bolo kelen kɛ ka kabakuru ɲɛri ka bɔ yen الله أكبر o kɛra min kɛ samara bulon bɔra a la sabu
n'ale ta gulola n'ale ka wokuru da bɛɛ kan a ɲɛ b'a la nka a tɛ s'a kɔrɔ Tindo siga t'a la k'a sigi bɔnna fɔ siga t'o la i bɛ nbamuru ye cɛ o cɛ bolo numu dɔ y'a dilan walima nasaraw y'a dilan walima mɔgɔ dɔ y'a dilan Tindo fɔ Imam Ali tile ale ka muru bɔra ala yɔrɔ la ale ka muru bɔra ala yɔrɔ la ka di ala ka cɛba ma n'o ye Asad Lɛgali muru ni cɛ min ka kan Seydina Ali siga t'a la bonya bɛɛ ni cɛ min ka kan Seydina Ali Tindo karamaw ni cɛ min ka kan Seydina Ali siga foyi t'a la ani maa tɛ kelen ye dɛ ayi abada Asad Lɛgali belebele Seydina Ali ala kun ye mujizaw de k'a la u nana ni kiri o kiri ye min de saraka tigɛ Seydina Ali y'a bɛɛ tigɛ kira balolen fara kira salen ka bilahi belebele Asad Lɛgali bi Seydina Ali Tindo u nana yɔrɔ la don dɔ ni kiri dɔ o y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ de sara tigɛli la dɔnnibaa bɛɛ u y'a lajɛ ɲɛ bɛɛ kan u ye fɛn o fɛn fɔ a ma k'a ye u nana Seydina Ali yɔrɔ la a ko ya Imam anw bɛ fɛ k'i ɲininka kiri dɔ b'an bolo Seydina Ali k'a dɔn den dɔ bangena anw fɛ yan den in wolola kunkolo 2 b'a la kabako mɔgɔ den ma sa dɛ wa den kɔrɔbayara kunkolo 2 b'a la kabako ye dɛ den a ko an bɛ fɛ ka min dɔn ni cɛ bɛ tila o yala cɛ bɛ tila kunkolo ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa tariya bɛ di siɲɛ 1 de ayiwa ɲininkali gɛlɛn dɔnnibaw y'a lajɛ u y'a kiri lajɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛ na min kan ko kunkolo 2 b'a la ko ni cɛ bɛ tila a bɛ tila k'a kɛ 2 ye sabu 2 ni ayiwa kabako ko ni cɛ bɛ tila k'a bɛ tila k'ale ta kɛ 2 ye sabu ko ale kelen ye maa 2 ye Tindo kabako i k'a dɔn u dɛsɛra pewu u ye ko bɛɛ kɛ bɛɛ bɛ n'o de kan u nana ni kuma ye Seydina Ali yɔrɔ la Asad Lɛgali bi bamu yɛlɛyɛlɛ Zulukafari tigi siga t'a la o nana n'a ye Fatumata cɛ yɔrɔ la u ko ya Aliyu a ko kiri b'an bolo a gɛlɛyara an bolo mɔgɔ filɛ nin ye kunkolo 2 b'a la ni cɛ min tila a bɛ tila cogo di ayiwa belebele n'i ko n ka forokiyatigi ma ko nin kiri filɛ a kan ka tigɛ olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn an ka taa kuranɛ lajɛ ko ayiwa mais kuranɛ bɛ lajɛ de mais kuranɛ tɛ ta ka na lajɛ ayiwa sabu fɛn min bɛ kuranɛ kɔfara kan o tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ bilahi sangare kuranɛ kɔfara kan fɛn min b'o kan o t'a kɔnɔ Allahu akbar kabako mais kɔfara kan da in kala t'o ye dɛ ala dɔɔni yɛrɛ dɔɔni kira dɔɔni sirifi bonya de b'o yiri la sangare tɛmɛ ɲɛmɛ dɔnniba Seydina Ali ye ala dɔn ka kira dɔn ka kira somɔgɔw bonya ka maabaw bonya ka ala ka diinɛ dɛmɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ ala y'a yira a la min b'a kɔfara la ala y'o yira a la Allahu akbar belebele o nana ni kiri ye min kɛ a ko sɔrɔ jumɛn ni a ma sɔrɔ fɔ a ko haya jumɛn a ma haya fɔ ayiwa a ko a y'a to ni cɛ y'i sunɔgɔra kunkolo 2tigi n'a y'i da n'a sunɔgɔra ni kunkolo 1 wulila ka bɔ sunɔgɔ la ka 1 ɲɛtugulen sɔrɔ a ye cɛ kɛ 2 ye nka ni 1 wulila n'o kɛra 2 bɛɛ wulilen maa 1 don a ye cɛ 1 d'a ma kabako Seydina Ali ni maa tɛ kelen ye dɛ ayi siga t'o la ni cɛ ye sangare sabu hali n'a wolola ɲɔgɔn fɛ 2 nun yɔrɔninw ka kan o nka ni 1 sunɔgɔra 2 bɛ sunɔgɔ ɲɔgɔn fɛ 1 wuli ka bɔ 1 ye 1 mankan bɛ 1 kulu de ayiwa hali ni denw don mais imamu ko k'u ka da ko ni min wulila ka kɔ ni a 2 bɛ wulila ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ko maa 1 don Allahu akbar mais ni kunkolo 1 wulila k'a lama k'a ɲini kɔmɔkɔmi tɔ 1 ɲɛtugulen don o tuma a ye cɛ kɛ 2 ye maa 2 ayiwa kabako cɛ nana da ka sunɔgɔ ɲɛ 1 yɛlɛla tɔ bɛ yɛlɛ maa 1 don ayiwa kiri foyi ma na min bɛ papiye kɔnɔ ni imam ma tigɛ ni sariya ye sariya min kafiri ni nafiri bɛɛ bɛ kɛ n'a ye Allahu akbar sabu n'olu ye kiri tigɛ ni dɔnni ye ni mɔgɔ min tɛ imam Ali fɛ o b'a fɔ Ali y'a tigɛ ni janfa ye Tindo b'a fɔ siga t'a la
China nianzigile Sayyidina Ali kasheti tanaka. Alijine kafiru. Chindo. Biru zatul alami. Ardul zatul alami tereka. Siga foi talla. Sangare. Imamani. Naam. Ala kera demiseni folo. Min na islamiyya la. Ka yere di ala kira maka baya ke ka tubu kira la. Chie. Siga talla. Siga talla fiyo. Aduna islamiyya la ka shito sanga. Allahu akbar. Asa bile galibi. Bile ani mati kaliyen sa. Ayi abada. La 10e partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais dits dans le puits. On cherche la protection auprès de Dieu contre les attentes de celui qui dérobe l'homme à la poitrine. Contre les féticheurs. Contre les hypocrites. Contre les renégats. Contre les vaniteurs. Contre les mauvais marabouts. Contre les mauvais hommes et femmes. Et contre tous les maux de la Après, on commence avec le nom de Dieu. Le clément qui manifeste sa clémence. Le miséricordieux. Le Dieu unique et éternel tout-puissant. Le Seigneur des mondes. Le sage. Le maître du jour de la résurrection. Ensuite que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. Le premier et le dernier des prophètes. Sigatalla. Ngambade do kama kusiki ko nabla isa bitigi. Tama. Ne kaba ko dai. Kuna ne ko dine defara. Kadi Muhammadu makabla kana. Aujourd'hui j'ai parachevé pour vous votre religion musulmane et j'agrée l'islam comme une religion pour vous. Sangare. Aywa, mais ego go isa ala ko dine defara kadi ala kirama. Kabla ka ni dugukolo inga no islamiyai. La religion a accepté par Allah et certes l'islam. Dine mi mene ala bolo islam ya dine abana. Siga foi Allah. Mais Isa fatwa. Mais ala ko Qur'an na tout am gutela la mort. Kul nafsin izaikatul maut. Siga Allah. Isa de ni doya. Awo. Ala ko ni bebisa. Mais Isa ga se est-ce que kaba ko re? Ayi kaba ko te. Ni ala ko ni bebisa. Na ko ni bebisa fo Isa. Amma na fo Isa masa ami dawla. Mais ala ko ni bebisa Qur'an ko ti. Ni ko Isa masa ko ko ala ga lutke. Ya fre. Ala ka boma. Wallahi. Wa ko fa jo fe be damani. Isa ko ni jo fe ni. Chindo. Baro bana. Okay. Allah. Mariama de kuta. Adalebe ka bakul flana la sanayele do ala ka kuti sallallahu alaihi wasallam. Allah. Abi. Isa fatwa. Wallahi. Mukira Allah ba Muhammadu we. Wa min yin Allah hara yela ni Muhammadu takewa. Naam.
ونوكو إيسا بنا مريم الدعاء إيسا قول انتنا بلفي أي بداو كله سبب لي انتنا بلي أي أكو قرآننا نبلا إيسا ما كو إيسا نعلا بنا الدنغري كان ينما نوكو قولينغا خسانا يلاني كيبلا سافة كيمارا فلا ردو شيء سيغات الله بلي mais ñinangelo bako kele ko dajale bina managa kafir bina ko isa ma jigo ko tiyela de amma mawduri kasara dajale la fo isa jigna muhammad rasulullah ko isa na ko bina ko atna krito defo amna islamu defo ko ka amla sara maka amma minu fatura ka fatura isa mana lu kafir la basara ay sabali ayo nabla isa ko fatura o kera mamudu e kira fo de kira la bay do wara tako ay sigat Allah mono no dedo nakaw digo siga fo kureshi dele hasbi digo sigat Allah nani non way ay ni se ngodoli o kaka sayyidina ali asad al-galibi bilbile karam Allah wajhahu mumina ani jine kafiru ubenyona naam imam ali anya bla yoromina tumina ni sayyidina ali jigina naam kolokon fo jigi dugu kolo fara folo la naam ani jino we trabaso ke nyona yi ko gelara kusube sigat Allah abwane saka abwa naam jino de nishi aywa dugu kolo fara warema jindo on ye fe imla yi tumuge naam. Ils sont tous descendus au niveau du deuxième couche de la terre. tumamina sayyidina ali ani jine kafiru we trabaso ke kolokon nana dugu kolo fara folo la a gɛlɛyara min kɛ yɔrɔ bɛɛ u bɛɛ jiginna dugukolo fara filanan la a bɔra k'a gɔn u y'u suru ka jigin fara filanan la Directement, l'imam Ali a appelé Dieu par les noms les plus solennels. tuma min na n'o kɛra sayyidina ali y'i ɲɛsin a ka alahu taala ma se bɛɛ bɛ laban ala min tɛgɛ kɔnɔ wallahi a ye ala wele o kaka sabu a y'a ye jinɛ foyi tɛ dugukolo fara fɔlɔ ka bilen ale kelen ɲɔlen ni mamuru ye foyi tɛ bilen bilbile o tuma a ye ala wele sa jinɛ ninnu dara min ye aywa naam. Dieu l'a donné l'ouverture pour atterrir sur la deuxième couche de la terre. o yɔrɔ bɛɛ ala ye bɔda yira a la jinɛw jiginna da min fɛ a ye da ye a b'a jalo la ko n'a gɛlɛyara a ye ala wele aywa mumini jigi ye ala ye Jindu. n'importe comment sigat Allah n'a nɔgɔyara a y'a wele aywa n'a gɛlɛyara a y'a wele aywa se bɛɛ bɛ laban ala de bolo jindo imam ali ye ala wele sisan a filɛ ka bɔda sɔrɔ yala bi ala ka bɔda d'a ma naam. Il crie sur les mauvais djinns. o yɔrɔ bɛɛ a y'i kulekan kelen kɛ k'i cun o wa kibaru nin waati k'i kan sa bilbile a ye kulekan kelen kɛ sigat Allah naam. Les mauvais djinns brûlent et se transforment en cendres. wallahi a ka kulekan kelen la jinɛ kafiru bi jeni jeni ka mugu mugu ka laban ka kɛ bugurijɛ ye n y'o f'i ye n ko farima bɛɛ fɛn min ka farin fɛn bɛɛ diɲɛ na o ye tasuma ye jindo a laban kɛra bugurijɛ ye o kɛra ni fɛnɛ wulila a bɛ taa n'a ye wallahi sogo sogo a ye sabali aywa a ye sabali aywa fɛn o fɛn ka farin o laban ye dɔgɔyali ye jindo a ye ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo a k'a dɔn a bɛɛ ye jɔnya tɛ foyi ye jɔn kɔ danfɛ du dɔ a bɛɛ fana ye su sigat Allah n'a ye kow faamu ten bɛɛ kow bɛ nɔgɔya sigat Allah tasuma ka jugu fɛn bɛɛ sen nali kulekan ɲi kelen jinɛw bɔra tasuma de la kulekan ɲi kelen jinɛw bɛ kan ka mɛnɛ ka mugu mugu ka yele yele k'a bɛɛ kɛ bugurijɛ ye jindo sogo sogo a bɛ taa naam. L'imam Ali tue les djinns par groupe de 10-10. a ko sayyidina ali bi jinɛ kafiru fa ni nbamuru ye tanda a bɛ jinɛw fa gurupu tanda a bɛ jinɛ tan n'a y'i fɛ bɔ a bɛ jinɛ tan fa o yɔrɔ bɛɛ fɛ ko kelen fɛ ko kelen jinɛ tan Par groupe de 20-20. 20 a bɛ jinɛw fa gurupu 20 bilbile jinɛ min bɛ nin dugu kɔnɔ jukɔrɔ ye jinɛ kafiru min bɛ kɔrɔ in kɔnɔ ye hakɛ foyi t'a la jinɛ dɔw bɛ yen o ka ca san 7,000 ye olu b'a kɔnɔ ye kabako olu fara bɛ ɲɔgɔn kan o caman b'a den jinɛw si ka ca ni mɔgɔ si ye jindo jinɛ kelen bɛ se ka san 6,000 kɛ a tɛ san kabako jinɛ kafiru murutilen bɛ danga kɔnɔ ye k'u mɔdenw bɛ yen u denw bɛ yen u faw bɛ yen ko ni jinɛ ko da ye a bɛ ka faali kɛ tanda 20 naam. Les djinns essayèrent de sortir. a ko jinɛw y'a ɲini k'u bɛ bɔ o y'a gɛlɛyalen sa dɛ o y'a ɲini k'u bɛ boli aywa
naam Mais l'imam Ali refusait. a ko Seydina Ali ma jeni jinɛw bɔli fiyewu n'u u ko k'u bɛ bɔ yan fɛ a bɛ yengiri n'u k'u bɛ bɔ yan fɛ a bɛ pan i cu ka yengiri naam En leur fermant le passage. a bɛ wo bɛɛ datugu bɔda foyi ma sɔrɔ jinɛw bolo cogoya si la dugukolo filanan sanfɛ naam Comme ça, o bɔda foyi sɔrɔ les djinns ont commencé à pleurer. o yɔrɔ bɛɛ jinɛw ye kasi daminɛ o ni kulonkɛw man kan kulo falen sisan dɛ u ye kasi daminɛ o ni kulo man kan dɛ dɔ ni mun ye u bɛ kulo fa bɛɛ kulo gɛlɛ i b'a fɔ kabakolo walila mɛ ni sen k'o bɛ kan ka kasi de Les pleurs pathétiques. a ko kasi hinɛ kasi o tiɲɛ tɛ dɛ hinɛ kasi jinɛw y'o daminɛ a jinɛ kafiri kɔni naam Les pleurs pitoyables. a ko makari kasi u y'o daminɛ u kasi k'a bɛ maa hinɛ a bɛ maa makari u kasi k'a bɛ maa yafa o ma bilahi naam Dans tout ça, l'imam Ali les massacrait et les anéantissait. o yɔrɔ bɛɛ la hali o bɛɛ la a bɛ nin bɛɛ la jinɛw bɛ nin maɲumanko kuma in bɛɛ la Seydina Ali b'u bɔra dɔ k'u foroki a b'a sen t'u kan a bɛ nbamuru kɛ k'u kun ci a b'u gosi ni kɔrɔnahaya ye a b'u gosi ni ala tɔgɔ gɛlɛnw ye nin ma ɲɛ an ka taa ye sa dɛ ala k'an nɔgɔya naam Ils étaient toujours contre leur sortie. a ko a ye sinsin min kan kosɛbɛ ko jinɛw kana tila na fiyewu jinɛ kana bɔ fiyewu ale ka mankan bɛɛ kun ye min ye jinɛ kana bɔ n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o dugu gɛlɛya jinɛ kana bɔ dɛ naam Parce qu'ils pensaient toujours aux 10 hommes qui sont au bord du sabula Seydina Ali bɛ miiri la cɛ tan min bɛ kɔlɔnda la sahaba cɛ tan min jɔlen bɛ kɔlɔnda la ni ale y'olu bila kɔlɔnda la ka jigin kɔlɔn kɔnɔ olu bɛ ka nka suratul Yaasi kalan yan'a ka bɔ o tuma a bɛ ka miiri olu la olu ni kira yɛrɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan hakili o ma k'a ɲɛna sabu kira ko gɛlɛyara fo kira nana sallallahu alaihi wa sallam o farala cɛ tan kan ye Seydina Ali t'o kalama bi nka a bɛ ka nka jinɛw bɔda bɛ gɛrɛ jinɛw bolo ko jinɛ kana sira sɔrɔ fiyewu sabu ni jinɛw bɛ sira sɔrɔ n'u bɔra kojugu don kelen mana muruti n'u bɔra cɛ tan min bɛ a ti ja dɛ ala kana foyi muruti a ti muruti o ko bɛ wara min bolo o ni cɛ man kan Ils brûlent les satans diables. a ko a bɛ jinɛ kafiriw jeni a b'u jeni naam Les satans diables se transformaient en cendres. a ko jinɛw bɛ yɛlɛma yɛlɛma ka kɛ bugurijɛ ye a ɲɛ kɔrɔ a b'i sen cun bugurijɛ kan n'o ye jinɛ dɔw pato ni nbamuru ye n'o bɛna a bɛ sen dɛrɛ su kan a bɛ yɛlɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ nbamuru fɛ go kelen bɛ jinɛ mugan dalen yɔrɔ bɛɛ a b'u daga ni kuranɛhaya ye a bɛ kuranɛ wele kuranɛ kudamuw wele kuranɛ gunuw wele furaw gunuw wele o bɛ jinɛ kafiriw halaki kelen kelen k'u dalen i b'u dalen ye k'a yɛrɛ sen kɔrɔ nin bɛɛ la Seydina Ali b'i cun kan nin bɛɛ y'a sɔrɔ jimlɔgɔ bɛ Imam Ali la nka a donna ji la fo ka ji ban a mago tɛ ji la bilen jinɛ ko i bɛ kɛ cogo di a ɲinana jimlɔgɔ kɔ Seydina Ali ɲinana milɔgɔ kɔ nka cɛ tan min bɛ da la olu fana ɲinana bɛ milɔgɔ kɔ o mago bɛ Seydina Ali de la jamakulu min jɔlen bɛ kɔfɛla la n'o ye gurupu dɔnni ninnu ye n'o ye ansaru ni muhajirinaw ye ayiwa ani fansarika kutuba ka mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen mago bɛ de kira ni cɛ tan ye ni Seydina Ali bɛ cogo di mumuni bɛɛ dusukun ye kelen nka n'i ye ninnu ka silamɛya lajɛ ka n'an da lajɛ ndonando la ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ la kɔrɔtibo la ɲɔgɔn na forodo la janfa la furusa ni nkalon la i b'a dɔn k'an tɛ ala ko la fiyewu. Directement, tout le reste des mauvais diables sont descendus au niveau du troisième couche de la terre. a ko ko gɛlɛyara fɔ jinɛw y'o cun ka jigin dugukolo fara sabanan na. filanan sanfɛ a gana kɛlɛ sorobara kulekan bonyana makarakasiw kɛra o ma ɲa imam bɛ faali la a tɛ ka kuma kuma tɛ
avec mon foi de doro la type mon famille Allahu akbar. ni y'a sɔrɔ wasilen don wasiji dɔ bɛ ka jigin tama kɛrɛ fila fɛ n'o jigin na dɛmɛ o dɛmɛ mana o jigin to Seydina Ali la i bɛ yɔrɔ janya la Allahu akbar. o wasiji teriya t'a la bonya t'a la n'a sigilen wasira ji dɔ bɛ jigin a tama kɛrɛ fila la wasiji bɛ jigin tɛnɛ fɛ o ko tɛ dɛ mɛ tama kɛrɛ fila a fɔra a ye ko Abdul Asi fagara wasiji min jiginna dɛ o bɛ jigin Imam Ali la yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a dɔn b'i teri ka bɔ yen. Kalima la wajja. I b'a dɔn ko nin ye ko in zɛlɛ ye niveau min na n'i ma yɔrɔ jan a bɛ se ka n faga ten ni fiyewu. Tiɲɛ don siga t'a la. Jinɛw y'a ye ɲɛda bɛ ka falen. Ɲɛda kɛra cɛwari ɲɛda ye. Tiɲɛ don. U y'u cun dugukolo fara sabanan kan. Naam. Du nom de Basitu. N'o tɔgɔ ko Basitu. Jinɛ kafiri gɛlɛya la sa. Siga t'a la. Jiginna Basitu sanfɛ. Naam. L'imam Ali constate qu'il n'y a plus de djinns. A ko Seydina Ali y'a ye dugukolo fara filanan sanfɛ ko jinɛ tɛ yen bilen. U bɛɛ jiginna ale y'a ye foyi tɛ yen. Ka fa bɛ yaala. A ɲɛ tɛ foyi la. Kabako. Naam. Il a invoqué son Seigneur Yɔrɔ bɛɛ a y'i ɲɛsin Ala ma a y'Ala wele. Naam. par les secrets qui sont uniquement entre lui et Dieu. A ye Ala wele ni gundo ye gundo min b'ale yɛrɛ ni Ala cɛ. Ayiwa. Sherifu ni maa tɛ kelen ye sa. Siga t'o la. A ye sabali. Abrat. O gido ti wa. Bara janga ta. N ko sherifuw fa. Sherifuw bɛɛ ma kɛ. El Ahlul Baytu fa. A ye Ala wele ni gundo ye gundo min b'a yɛrɛ ni Ala cɛ. L'imam Ali a ceux qui sont descendus au troisième Seydina Ali a ye o yɔrɔ bɛɛ la ko jinɛ kafiri ninnu jiginna dugukolo fara sabanan sanfɛ min tɔgɔ ye Basitu. Ayiwa. Naam. mais il ne voyait pas de chemin de passage. Ɲɛ tɛ taasira la n kan ka taa sira jumɛn fɛ. Naam. Il fait encore d'autres invocations différentes de la précédente. A ye Ala wele wɛrɛ kɛ o ka jugu kɔrɔlen sen. Ayiwa. Kabako. Naam. Immédiatement, il a vu une O ouverture. yɔrɔ bɛɛ a ye donna ye ka jigin dugukolo jukɔrɔ. Jinɛw jiginna da min fɛ a y'o ye. Naam. Il a atterri aux troisième couche de la terre. O yɔrɔ bɛɛ a y'i cun. A y'i cun min kɛ a ye ŋunanŋɛɲɛ kelen kɛ yen. O ni kulokan man kan dɛ. O ŋunanŋɛɲɛ kelen la jinɛ min sara ye maa si t'o hakɛ dɔn. A ma kule fiyewu. A y'i cun a ko hi. A ye o hi kelen min kɛ jinɛ min sara jatigɛ fɛ hakɛ si t'a la. A ma s'u ma fiye fiyewu. Wara jiginn'u kan. Naam. Il combattait les Satan diable par son A sabre, bɛ jinɛ kafiriw fa n'a ka nbamuru ye son épée. Naam. par les versets coraniques. Ani kuranɛ hayaw a bɛ jinɛw fa ni kuranɛ haya ye. Naam. Par les secrets des versets du Coran. Ani kuranɛ gulu kuranɛ sura gulu a bɛ Ala wele n'o ye. Ayiwa. Naam. Il les maudit partout. A bɛ jinɛw fa bɛɛ k'u halaki k'u tacɛ k'u yele. Naam. Les Satan diables se demandaient eux-mêmes A jinɛ kafiriw bɛ ɲininkali kɛ u yɛrɛw fɛ ko gɛlɛyara sa. F'u bɛ ɲɔgɔn ɲininka. Ayiwa. Naam. qu'est-ce qu'on va faire. A ko an bɛ nin ko in kɛ cogo di. Ayiwa. O dugu donna dɛ. A bɛ nin ko in kɛ cogo di. O dugu donna. Siga t'o la. An bɛ fara sabanan kan. A bɛna kɛ cogo min n'Ala sɔnna. Naam. Il s'approchait aux savants d'entre eux. U bɛ gɛrɛgɛrɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔnnibaaba minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ ye. Jinɛ minnu bɛ yen n'o ka jugu ni min ye. U bɛ gɛrɛ jugumanba ninnu na. Minnu ma nɔgɔ fiyewu fiyewu u bɛ gɛrɛ olu la. Jinɛ dɔnnibaabaw. Yɔrɔ mɔgɔw cɛla moriw b'an cɛla kunfiw bɛ yen. Dɔnnibaw b'an cɛla fɛn caman b'an cɛla. Ni ko gana an b'an ɲɛsin olu de ma. Bon jinɛ wɛrɛ y'u ɲɛsin u ni ɲɔgɔn cɛ dɔnnibaabaw ma. Naam. De leur faire sortir de cette catastrophe. U y'a ɲini olu fɛ a ti fɛɛrɛ k'an ye k'an bɔ nin gɛlɛya ni degun in kɔnɔ wa nin ko gɛlɛn ba in nin ɲɛni ba in nin tɔɔrɔ ba in nin sɛgɛn ba in a ti dɛmɛ dɔ don an ma k'an bɔ nin na wa. Ayiwa. N'olu bɛ se k'i bɔ a bɛ kɛ taa. Ayi. Naam. Les savants parmi les mauvais diables ont répondu. A ko jinɛ kafiriw cɛla dɔnnibaw ye jaabi di kunfin ninnu ma. Naam u ka jaabi aw lamɛn. Aujourd'hui, chacun pour soi. A ko bi kɔni bɛɛ b'i yɛrɛ bolo dɛ.
أيوة بيبي يربلو Aujourd'hui, nous sommes tous sur les bienfaits de nos mères. akaro ka fo bébé babulu de bébé babulu أيوة بارك الله a gɛlɛra fo jinɛw ko ɲɔgɔn ma dɔnnibaw ko kunfiw ma ko bi bɛɛ babulu سبحان الله ja jinɛw fana b'u baw bolo كباكو an balakaw ni an tɛ se ka ɲɔgɔn fɔ ma fiyewu أيوة jinɛw ko gɛlɛyara jinɛw ma se ka foyi ye ka se k'u sɛmɛ o la dɔnni na k'u sɛmɛ o la kɛta la k'u sɛmɛ o la dalilu la ko bɛɛ b'i babulu jinɛ dɔnnibaw de ko ten سبحان الله les savants parmi les satans diables olu de ko ten ko bɛɛ b'i babulu mais e ka n ka musow filɛ bani كباكو ko bɛɛ b'i babulu dugukolo fara sabanan kan mɔgɔw kɛra jinɛw kɛra u baw bolo ye Seydina Ali murutile أيوة بلبلي mais an bɛ fɛn kɛ na yan an tora an m'o bolo foyi ma se ka dilan والله يسعدك الله فاتي an balakaw ye sabali dɛ n ko ko bɛ an balakaw de bolo muso ni foyi man kan شنو muso ye den wolo mansin de muso ye den wolo izini de a ye kitabu lajɛ ko Fatumata bintu Usulu n'o ye Seydina Ali ba ye k'aw tun bɛ mun kɛ Seydina Ali faraba talibi ye أيوة بلبلي ما هو كبار mɔgɔ ɲininka أيوة ka ko silamɛya ɲɛ kafiriya kila la polisɔn kila la jɔsɔn kila la musolaba ye ma deli ka cɛ in jaabi fiyewu bamanan na siɲɛ kelen الله أكبر n ko Seydina Ali ye cɛ ye ɲɛbu t'a fa la ɲɛbu t'a ba la ɲɛbu t'a yɛrɛ la ɲɛbu t'a muso la ɲɛbu t'a burankɛ la ɲɛbu t'a ka so la n b'a ka so de lakananen don Ala fɛ k'a kisi k'a taga k'a ka so bonya k'a janga k'a jidi ويا دار ما هو كبار wa ka sumana wulu ka bon ni dɔw ka président ye Seydina Ali ka sumana wulu ka bon dɔw ka président ye شنو سيغاتا Isabilayi Kaligi بلبلي ko gɛlɛyara jinɛw bolo fo ko bi kɔni bɛɛ y'i babulu ni min ŋɛn bɛ ka ɲuman kɛ i b'o bolo أيوة ni min ba ma ɲuman kɛ yɛrɛ i b'o bolo dɛ أيوة n b'a fɔ jigin dɔɔni سامري ni min ba ye ɲuman kɛ o tuma bɛɛ b'i babulu شنو ni min ba ye juguman kɛ a fa la a bɛɛ b'i babulu dɛ أيوة بارك الله jinɛw bɛ furu kɛ komi an ka furu cogo u bɛ diɲɛ wolo komi an cogoya o tuma jinɛ dɔnnibaa ninnu de ko sa bi kɔni an bɛɛ y'an babulu أيوة sabu cɛ min nalen filɛ ni ba ko tɛ an bɛ se k'an yɛrɛ dilan سيغاتو لا naam هو كبار Aujourd'hui, chacun a son propre détriment. wallahi bi kɔni bɛɛ b'i yɛrɛ ka kɛlen bolo sa yarabi Ala k'an dilan naam L'homme qui nous affronte, wallahi ani cɛ min bɛ ɲɔgɔn na sisan ani cɛ min bɛ ɲɔgɔn na sisan nin jinɛ dɔnnibaa ninnu bɛɛ naam nous n'avons jamais vu un homme pareil. an ma deli ka nin cɛ ɲɔgɔn na ye بلبلي aw ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na bi an ma deli ka ɲɔgɔn na ye سيغاتو لا aw bɛ n'a jɔ o ma ko an b'a kɛ cogo di kɛcogo jumɛn bɛ nin na كتبت تعالى naam C'est une personne extraordinaire. a ko nin ye maa ye a ɲɔgɔnna ma da nin ye maa ye an m'a ɲɔgɔnna ye nin ye maa ye k'a bɛ wele ko ɲɔn tɛ n'o ko Seydina Ali ma dugukolo sabanan na yan ko ɲɔn tɛ naam Il est très fort. wallahi a kolo ka gɛlɛn o kolo gɛlɛn a da ye شنو سيغاتا الله naam Il a tué beaucoup de nos grands puissants. wallahi ni cɛ in ye fagali da jinɛ masaw kan a ye fagali da jinɛ jugubaw kan dugukolo sanfɛ ka na dugukolo daminɛ na fɔlɔfɔlɔ la ka na filanan na fo ka na se sabanan ma yan ni ye fagali min na olu kan tiɲɛ yɛrɛ la an ma nin ɲɔgɔn na ye سيغاتو لا an ma nin ɲɔgɔn na ye dɛ بلبلي Malgré que nous sommes descendus jusqu'au niveau de la troisième couche de la terre, a ko nin bɛɛ la an jiginna fɔ dugukolo fara sabanan na a filan ka yan شنو aw bɛna jɔ k'an b'a kɛ cogo di naam il nous a i poursuivis. mana taa cogo o cogo a bɛ don n'an taara an bolo an dalen nin ye o yɔrɔ bɛɛ a bɛ nin se الله أكبر maa bɛ se ka maa tila o la أي أبدا naam Il est très persévérant. wallahi ko courage min b'a la timinandiya min b'a la ka b'an wolola ma ɲɔgɔnna ye سيغاتو لا e ko tɛ dabila ko kelen dabila bali naam
à notre opinion. an woni nga hakilla la ya olu jina na ko ko le dabla mais olu e minge bi result de alamila ya doni no ko wani sere ka biya ko plaki tulete ya ma sere ka gare ya ma mo ko tacce ko wala kiwa sa million jamo abma binu ko kele bamali c'est dalima ala sore galera yine na o kero minge ko an woni nga hakilla la sa ni jine masa o ma ngai naam Son sujet n'est pas une affaire d'eau. Wallahi min chainde jiko jinjino fe Abu Babi abata jikula ndese dali mangayere ne jine kafiri mangay don babu an woni nga famu fitinina min chainde jino fe jino ko fetala Il n'a pas soif. logo tala logo babale ngalo ko wodula C'est comme une vaillance. Ako abida fo abuka tasarala Samara ina fo mo ko na me tajuru sarala oduma ko an woni ya famu inde jiko eblede ni woni fami jinna fa ko temlo ko tala ako wallahi an ga famu fitinina ni na me tajuru sarala abola Par nos mauvais actes passés. ina fo anyi wala jugu tebene munge abisora na ma tasara abe ko sara jino meri jigina wala jugu kelela ni yore na ka do ja wala jugu bisara ni wado Kendo Tigatalla ewe chendre nay mange anayi nay jugu mange anayi dre Wallahi jino ko olu ko ni hakila fidinena ni chende jino fede anna me tasara la ko nyamuma anyi wala jugu tebene munge olu do jina donba nunguti sabu kurane ko wama kalakti jini wal lisan yabdu Kendo je n'ai créé les djinns c'est les hommes pour m'adorer ni ala ma jinnu ni ala de da foy kama mbatu Wallahi wa mogo ya do ala ye fenye minga nga batu wa jinnu ya do nga mogo de bana jinnu bana Subhanallah ma mogo minnu bana lu wala ko kafiru jinnu minnu bana lu wala ko jinna kafiru Kendo Tigatalla ma o jinne kafiru nu ka kafiri nu ka doni o ya do ala be ngu banedu ni ko bono bi kila ala yi ali mogo kafiri ba do ala bi Kendo Tigatalla ni ko kera wo e ala amen ala te wele ko dum ma ka wele eti mashima ga malla ko e ko mo ay abada ni tolo bi soro be be klubo e ala Kendo ni ko jubu e ala Wallahi ja ala bi ala be ko ala bi Tigatalla na Depuis le temps du roi Salomon. ka damne masa sulmani kilela anyi wale mun ngede ka fa nin je nan do sara nan dalla Kabako dawda ji ko ni masa suleiman masa suleiman ya kike ke kanun ko ko ni jino ka kolonzin ne de ni ta ka soro ka plaque de ke kolo fa bela ko ma tigre wa mama gara ki ula ngabi ni cheta ni kelen jole kolo de nala o cheta ni kelen muhammadu atani kelen nale ni wati da sa sahaba cheta min ni kiro be dunala o buka ngurse bo se na sinaro sa ko tibi Tigatola sabu be tibi goro Kendo Voilà ce qu'on peut vous expliquer à propos de cet homme et de ce grand malheur. Bon, c'est dans le fallait que les familles. Tigatola Abu fa ko ala kili Kendo Abu fa ko nunu ni mo toroya Tigatola Abu fa ko ala kire de mlakana o de jendi ya kongana Kendo mala de jendi ya kongana ngoro ke de jendi ya kongana Abu fa no Wallahi Tigatalla sai da ni bijire kafiru fa ko ya Abdul Asif fa ko Tigatalla kama ka toro de Wabala Abu fa ke ni fa jama yede non. Directement, tout le reste des Satan diables sont descendus au niveau de la 4e couche de la terre.
أيوة تمامي ندنبو ينفو كوفوي ورب دنبو كوفو فرلا جونغا السنغال الله أكبر ورب يشوفوا فدو فرنا الناس أيوة أنا تدوي نعم du nom de Batiou لو باتيو دورو فرنا ترو باتيو أيوة نعم l'imam Ali constate qu'il n'y a plus de djinns par ici. سيدنا علي كرفله أما جنيه أكرلا أما جنيه أنيفه أما جنيه سافه أما يدكما نعم Quand ils sont descendus, مننا نوجينا سا brusquement l'imam Ali est descendu aussi. on est fou magasin أيوة تولا نيجي نوجينا سيدنا علي على الوي nga min se kaba kono nani na se na dimine do o yu chumi nga o be se na li chu ala del tala bi ana wala nga bodai ako ala wala teble de ana ta do sa belebele o yu chungro o be yiti kabako o yu yala ma dro ka tuni fini non Il les combattait avec son épée et par les versets du Coran. ako be jine kafuru kala ni qur'an haya ni bamruwe abin bamuru fegu cogo bela ka jinu ceci cogo be sen ne bi jine do mina tagala ko kiga do goshi aywa belebele ko gelara jine o bulu bi okera na yin bamuru kiga jine o ceci abi ko na haka gusere gabi munu mina ko fa abulu halaki na yi karfa abu ya mo buka buri jere pusere ma mu bitas abin sai chu abi ko bokata belebele non L'imam Ali les a flagellés jusqu'à ce que les mauvais djinns ont pris la fuite. ayo goshi ni bamuru ni ko na ayo goshi kene min ga kilometre keme yirka o dedo o be kene min ga kilometre keme yirka o Allahu akbar abu goshi dugukolo min ga abu goshi bamako misalla fo fana o be ka abu ko goshi o be ka ta dugu dugu fara kelen ga belebele abi fale ke ka borondele ke abi jine fa ka boya bamako fo fana kabako o yo na hake o kabako na yi nyishi na yi tagashi jine ma o be ta do ni tete ya ma Allahu akbar so mi serka Les Satan diables sont descendus sur la 5e coquille. jine kafiri ninnu bolila kun senigɛ o nana tun dugukolo fara duurunan kan nka Du nom de Ayounou. dinɔ de ayinu a k'u y'u tun dugukolo fara duurunan sanfɛ o y'a sɔrɔ lɛgali bi don tiendo seyidina ntɔmɔ kɔni belebele o y'u tun ye aywa naam À leur arrivée au 5e couche, tuma min na ni jine kafiri ninnu sen fila jɔra dugukolo fara duurunan kan sa naam immédiatement l'imam Ali est descendu aussi. dugukolo t'a la bilen seyidina ali y'i tun yɔrɔ bɛɛ ka bangala wele bɔra ka yira ayi u seno o seno kɛra o de ye sa awe anga ta dai n'u y'u cun bolo ko y'u lafiyalen sa an ka ɲɛkili wasa an ka lafiya se nali b'i cun yɔrɔ bɛɛ aywa kabako n'a y'i cun n'a ma ŋuna a bɛ kulokan kelen kɛ bon ŋunanko kelen bɛ jinɛ min mɔrɔndɔ hakɛ t'a la kulokan bɛ jinɛ min jeni k'a ban hakɛ t'a la belebele n ka sirifu burankɛ ko don tiendo hasan bɛɛ gali wallahi hasan ni useni fa ne ka b'o dɛmɛ tie ani cɛmankanw ayi abada wa a denw ni denmankan a mɔdenw ni mɔdenmankan a ka denbaya ni dumankan a ka so donna ni damankan tiendo a ka sabara sen ni dɔ ka sabara sen mankan siga t'o la sen nali seno ni maa seno mankan a denw seno ni seno mankan siga t'o la n'i sɛgɛr'o la i n'o ye dɛrɛ siga t'o la i b'a o ye tiɲɛ dɛrɛ amade bara canga sen nali zuriyaw sen nali ko cogo di a ko ni mɔgɔ ale kalenna ala la wa ala kɛ ko ale kalenna ala la ni mɔgɔ min ye kira muhamadu somɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na diɲɛ na yan lahara don i b'u fara ɲɔgɔn kan ka taa jahannama kɔnɔ bilahi ɛl ahlul bayt mɔgɔ o mɔgɔ ye dilan cogo ɲini la ka fara cogo ɲini a la i jahannama den ala kɛ ko ten sen nali ko ten aywa pour que k'o baara nɔgɔya sahabaw bolo sen nali ko a k'a dɔn n'a t'a dɔn a k'a dɔn ne imamu aliyu ne ka bonya aw bolo ne ka karama aw bolo n y'a dɔn a ka bɔ aw bolo wa a ka bɔ kira bolo tiendo nka a k'a dɔn ko sirifi den min bɛ bange sisan alu bɛ t'u fɛ den min bɛ wolo sisan k'o den bonya ni ne sen nali bonya bɛɛ kelen kɛmɛ ɲɛmisɛn tiendo
ni tiɲɛ tɛ dɛ. siga t'a la. n ko ni maa tɛ kelen ye. ayi. fara foyi t'u la. ayi. kira bilankɛ min bɛ n'o ye Abasi ye. n delila k'a f'i ye Abasi. ale ye mɔgɔ ye sahabaw y'a minɛ kɛlɛyɔrɔ la k'a don silamɛya la diyagoya la. a minɛna Mamuru la. kira bilankɛ cɛ 2 donna baya la. Abasi ni Amusata. mais Amusa donna silamɛya la ni a ka di ye min don. mais Abasi minɛna kɛlɛyɔrɔ de la. Mamuru la. ayiwa. Abasi y'a ye sahabaw tigɛ a kun. sabu yanni silamɛya cɛ Abasi ye minɛ silamɛw ka kɛlɛyɔrɔw la. dɔɔni dɛ. tiɲɛ don. a y'a ye silamɛw dɔw bɛ yen olu bɛ kira nɔfɛ silamɛ dɔw don nka tiɲɛ na ale ka ko man b'u bolo kosɛbɛ sabu kunun a ye min ka ne ye min k'u la kunun u bɛ ka minɛ o bi. ayiwa. Abasi dimina. ayiwa. a nana kira yɔrɔ ko ya Rasulallah n denkɛ Mamadu. ayiwa. a kɔrɔkɛ bɛɛ de ye kira ye. a ko sahabaw ti ka mun ye kuma ka mɔgɔw fɔ ti ka mun ye. Allahu akbar. o yɔrɔ bɛɛ kira ma jaabi foyi d'a ma. a ko ahan. o yɔrɔ bɛɛ kira y'a tɛgɛ minɛ. kira Mamadu nana jɔ ni Abasi ye sahaba bɛɛ ɲɛkɔrɔ. a ko sahaba a bɛ cɛ in dɔn. a y'i ɲɛ kɔrɔta ka mɔgɔw lajɛ. ko an y'a dɔn. a ko a bɛ cɛ in dɔn wa. a y'u ɲininka siɲɛ 7 a bɛ cɛ in dɔn ko an y'a dɔn. a sɔrɔla k'a f'u ye k'a tɔgɔ. a ko Abasi don. ayiwa. sare. kira sɔrɔla k'a f'u ye ni mɔgɔ min ye nin dɔgɔya i ni Mamadu dɔgɔya. tiɲɛ don. ni ni Mamadu dɔgɔya i ye Jibirila dɔgɔya. ni maa min ye Jibirila dɔgɔya i ye Ala dɔgɔya. ni maa min ye Ala dɔgɔya n'i sara don o don i jaabi bɛ di. Allahu akbar. belebele. ayiwa. Abasi ko k'a ta o don la fo ka taa se ale ka saya ma ko bonya min ma d'ale ka sahabaw kan k'o ma da kira kan. Allahu akbar. hasiriya t'a la sa. ayiwa t'a la. hasiri bɔra la. siga t'o la. mais ni nin ye kira tile ye ni nin ye Seyidina Ali tile ye e ka n'anw ka tile filɛ bani. ayiwa. an bɛ minnu wele ko sirifu ahlul bayitu kira somɔgɔw e ka u lajɛ bani. ayiwa. cɛ ka jan. nafigiw kɛn bɛ k'u bɛɛ fara fara ka bolo. walayi siga t'a la. a wala dɛ. jahiliw kɛn bɛ k'u bɛɛ fara fara ni Ala tɔgɔ ye. tiɲɛ don. ni kira tɔgɔ ye ni bonya ɲini ye ni Ala tɔgɔ ni kuranɛ tɔgɔ ye. walayi. kɛmɛ. mais k'a fɔ i bɛ kira fɛ k'i tɛ Ala fɛ o bɛ se ka kɛ wa. ayi abada. mɔgɔ k'a fɔ a bɛ Ala fɛ a tɛ kira fɛ o bɛ ɲɛ wa. ayi o ti ɲɛ o ti e ɲɛ. k'a fɔ i bɛ kira fɛ i tɛ Seyidina Ali fɛ o bɛ ɲɛ wa. abada o ti ɲɛ. k'a fɔ i bɛ Ali fɛ i tɛ kira fɛ o bɛ ɲɛ wa. ayi. k'a fɔ i bɛ kira fɛ i tɛ kira somɔgɔw fɛ o bɛ ɲɛ wa. abada o ti ɲɛ. mɔgɔ min tɛ kira somɔgɔw fɛ est-ce que kira kan ka k'o fɛ. abada. man ka kɛ. ayiwa man ka kɛ. Ala jɛ koyi. a kan ka kɛ. n'a y'u fara diɲɛ na n'a nɛ a b'u tugu ka taa jahanama kɔnɔ lahara bilahi. tiɲɛ don. a y'u fara ɲɔgɔn kan. ni min ye walejugu kɛ o y'o kungo ye. lahara don Ala bɛ kiiri tigɛ o t'e kan. ayi abada. ayi o tigɛ sira ye. mais an da ye dɔrɔn u bɔra du kelen na famille kelen don u bɔra fa kelen na u bɔra ba kelen na an k'u fara ɲɔgɔn kan ni min yɛrɛ ye walejugu kɛ o y'o kungo. tɛmɛ ɲɛmisɛn. anw da ka nɔgɔ a la dɛ an k'u fara ɲɔgɔn kan an ka se m'o kɛli la mais o ye nafigiya de ye. walayi siga o t'o la. ye jahiliya ni fasigiya ye bilahi. tiɲɛ don. a dama kelen a y'a farati dɛ. ayiwa. k'a daminɛ Seyidina Aliyu la Asad el Galibi Fatumata Zahraw Mamadu denmuso sanuba Fatima belebele. muso ka muso. ale de furula Seyidina Aliyu ma ko Ala y'a bonya ni Fatumata tɔgɔ ye ɲɛ bɛɛ kan. tiɲɛ don. siga t'a la. a mɔmuso Fatima a bamuso Fatima ayiwa a furumuso Fatima a denmuso Fatima a mɔdenmuso Fatima ta. o y'a dan ye. dafara. Fatima e ye Fatima kɔrɔ dɔn wa. ayi. Fatima ta o kɔrɔ de ye fatuhu de ye o ye dɛɛlɛli ye o la Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye denmuso 4 sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la Warakiyatu Umu Kulsum ayiwa Fatima ayiwa Zeinabu o denmuso 4 de ye kira denmuso 4 ye mais a 4 Fatima ta tɔgɔ kɛra Fatima ye Fatima tɛ dɔwɛrɛ ye Victoire dayɛlɛli. a ye karamɔgɔ ɲininka ko kira denmuso 4 ko jɔnni ye sirifi dɔ wolo. ayiwa. tɛmɛ ɲɛmisɛn. jɔnni ye den wolo k'a fɔ nin ye o bɔkolo ye. a tɛ n da ye. ayiwa. Warakiyatu ni Umu Kulsum furula a fara denkɛ ma Usman. a dɔnniba. ilim. Zeinabu furula Ala y'u denkɛ ma Abu Anasi. tiɲɛ don. o tuma Fatima ta furula Seyidina Ali ma Aba Talibi den ye. o ye den min sɔrɔ
سيدنا لك ينملا دي جمازو nga Fatima ta de munzoro no Hassan ni Hussein wi o de nu ne shirifi bonai sama fara Fatima ta ko dele so fatuhu wallahi سورة الفتح وقرآننا ونيا مكو أي فيكتور سورة كلا وكل كان يستسرو من وينه سيدك الله أتما سي ودي فاطمة تاي سيدك الله نجد على فاطمة كتير أي دايل كله أتما فاطمة تاي بعنينا بلبل نمونا نوي حسن حسين ويه زين عابدينو أو بعنينا بلبل باولا على بورا سريفو دي بورا على لا بلبل باو بورا على لا كلاماتكو بورا على لا نورتكو بورا على لا سيدك الله ندير فريكنا فويت سكا جلا فاشريفو نجلا نتولا نجبوتولا نجلا ندير نغرام بدفناني دونينغلا نجلا يعرف النور بالله أيوة نيون زغلي ميكولا كامي على تافو مو سريفو لنا دايله نتناو كنا تقول أما زغ الله فلان سكا دايله سيدك الله ngani diri dela ni mami zola kiyele duga shirifu ye olubi alabi noro do dima ni maba kanu ni maba tunyone ani jugul mayani ala do resab ala ko nayem do na fenda ma moti mino atena ngata ayu faranyunga nayu bonno na jena ya nu ya nege abu farajena ya abu faranyunga allah rabbillah bi jena subhanallah inni kadoni be jeno wallahi sanare sayyidina ali jum no hasan husaini wi ana bola kuma sunyana Sheikh Abdul Qadir Jilani Baghdadi imam yu faraka bo sayyidina ali la bita jan mokhrobi sawa Allahu akbar sare bodar aywa o Sheikh Bodari gausu kiyasu o Sheikh Bodari deye titri tijaniyat ki wurdi e kadriya ki o de Sheikh Bodari ay kala mo nyini ngare ko muna anana wurdi pour que ka jugo sabati ka dabe sabati ka kira kanu sabati ka ala kanu sabati aywa bilebele eti aba to la ble amna jamani aywa na ba to la amin yoni ni mina radio lo bikewa na ba to la wajiri mana sigi andimi de do ngoro bikewa aywa tike abrat ala ko pour le table fiu ka jibi sara ni voyage ni yera ni foni woso ni yada aw na dine ko be mo mabi achena Allahu akbar qadiriya Sheikh Abdul Qadir dine taburo tere me wurdi dido ala togodo fane hayo dido ala wali togodo dido hasbunallahu wa ni'mal wakeel nabila ibrahima yo fo tuma mi afla tasma ko akbaru mare afra ay abada astaghfirullah ala ka yafama ala ka bo fo dogodo shengeme afra ay abada ala ka banje la ilaha illallah al malik al haq al mubin ay dine kulayo ma wala tifu ala jirbi sugo wuli ay okele be min kala tola okuma ya ka ko akbaru abrat الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم من نمر كسيني على فاكا كده يعني كده سمغوي جرب سكوري وعلى كوين الله والملائكه يصلون جنو الله يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلم والله يسلم كلمنا اي كلمه الله أيوة فرنونا أيوة ما نسوينا هيك على كوفي شكل شماتياني أنا ماري نو تيتر تيجاني تيجي أنا ناني شيء كذا بكون مو نعم أوكرا لبلة نو عندي يوم ما دو أكلين اللي بيوي سكت الله فرطول أي فرحاسني الله فرنونا أيوة لبلة نعمنا نفيو تشيني كمان أيوة أبي أستغفر الله أنا كلمانجيا صلاة الفاتحة كريم محمد فلاري فلي سكت الله أدو على يا فدلي o kɛra diinɛ dɔ ye mɔgɔw bolo fo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛnɛ nɔfɛ diinɛ tɛ taabolo yɛrɛ tɛ yɛrɛ mɛ a nana de k'an dɛmɛ jogo la k'an dɛmɛ ka gɛrɛ kira la k'an dɛmɛ ka gɛrɛ ala la k'an dɛmɛ k'an jogo ɲɛ komi seli nana cogo min na k'an dɛmɛ. a y'u fara ɲɔgɔn kan n'a y'u bɔ ɲɔgɔn na diɲɛ na a bɛ jeni bilahi. walayi siga t'o la o. kumala surunya o kɔfɛ sɛgina ahamadu abaw la ɲɔrɔ. ولله شريف الله أيوة أنا نكون كنا سيدا بلا دوسنا رولا شامات جاني فلايرتولا كنا تيجينا من يكون قطن كلي فلايرتالا بي على طوي ناك دياك شيء مليون مشي أيوة
kɛlɛbɛ na ayi abada ninnu bɛɛ waliyu ni kira somɔgɔw sirifiw don mais bangera ninnu na bi ne m'a fɔ a ka kɛ ne fɛ nka n'a banna ninnu na a bɛ jɛni bilahi a bɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa mais nafigiya tɛ mɔgɔ du wɛrɛ bɛ mɔgɔ ka du kɔnɔ abada ni escroya tɛ mɔgɔ kan ka don maa ka du kɔnɔ abada k'a fɔ i bɛ taa tiɲɛni kɛ yen wa ayi n'i bɛ tiɲɛni kɛ tiɲɛni dan ka du la a dan i bɔ yɔrɔ la mais i denw sirifu ka so kɔnɔ ka du ci i denw hayidaraw ka so i denw alubɛtiw ka so kɔnɔ ka du fɔ ayiwa tɛmɛ ɲɛmisɛn bara can ka taa an b'o nɔgɔya sisan a denkɛ bɛ an bolo diɲɛ na bi tiɲɛ don Sheikh Mohammed Buye fara yɔrɔ bɛ jumɛn na sirifi bɛɛ fa kelen ba kelen a fa tɛ to ye fɛn kalifa la ka taa wa a b'a bolo dɛ a b'a bolo fara yɔrɔ t'a la sa ayi a ko n bɛ taa ka zawiya t'u bolo yan zawiya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dɔnɔgɔni zawiya tun dɔnɔgɔni mais komi zawiya misiri yɛrɛ ye zawiya ye dɔnɔgɔni don hali si yɛrɛ ye zawiya ye a bɛɛ dɔnɔgɔni i bɛ suwa yɔrɔ o bɛɛ dɔnɔgɔni mais an bɛ sigi ye ka ala de wele zawiya tun n'i y'o fɔ silamɛya ka di sira kan o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ala wele yɔrɔ tiɲɛ don ayiwa ayiwa Sɛgina Amara bɛ taa don min a ka kalanden bɛɛ maa 7,000 nka bi Buye tile la maa 3 kɔ n'an ma bɛn an sago tɛ sɔrɔ dɛ siga t'o la n'an ma tugu belebelew kɔ an sago tɛ sɔrɔ dɛ siga t'o la kana tugu ala ni kira kɔ fiyewu mais a ye tiɲɛ minɛ wa a ye kira ni kira somɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ayiwa i t'a mɛn fiyewu Buye k'a fɔ a da la ko nin ye n ka kalandenw ye wa i t'a ye diɲɛ na ko nin ye Buye ka kalanden ye ayiwa a ta tɛ o fɛn dira a ma dɛ ko a kalifa i la ayiwa Sɛgina Amara ye fɛn ɲini kalifa Buye la ka taa i t'a dɔn wa ayi a ta tɛ Allahu akbar n'a kalifa i la i bɛ se k'a fɔ i t'a wolo abada i ta tɛ wa silamɛya ye kalifa ye an ta tɛ a dira an ma dɔnnibaw aw de y'a dɔn bi wa a y'a fɔ ala ka jɔn ɲa banna tiɲɛ don i fa cɛ tɛ hɔn ayi i sɔ bɛ tigɛ ka bɔ a bɛ tila ka tɛmɛ n'a ye kɔ yan wallahi anw yɛrɛw bɛ tila ka sa u bɛ tila ka tɛmɛ n'an kɔ yan minnu b'a nkalon bi sa don dɔ f'a bɛ taa jɔ tiɲɛ don ko bɛ taa laban ala bolo an y'u fara ɲɔgɔn kan hasidi bɔnna siga t'o la fo ka na an ka karamɔgɔ la Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara mais fara yɔrɔ jumɛn bɛ ninnu na fa kelen ba kelen ka na datugulen dayɛlɛ ni silamɛya tiɲɛ ye Nasiri Lahake Bilhake Haidara a y'i sen da a mɔkɛw sen da yɔrɔ la a y'i sen da a faw sen da yɔrɔ la a ma kɛ hasidi ye k'u tulo fara ɲɔgɔn kan mais nafigiw ni tabaku ni kɔnɔkuru bɛ kan ka ninnu fara fara kan mais kira y'a fɔ dɛ ko n'a y'a fara diɲɛ na i b'u fara lahara ɲɔgɔn kan ka taa jahannama kɔnɔ tiɲɛ don siga t'a la a ye sirifiw fara ɲɔgɔn kan ayiwa fara yɔrɔ t'u la aw ko tuma min na sisan ni sirifiw fa sirifiw bɛɛ ma kɛ ni a jiginna dugukolo fara 5nan sanfɛ ani jinɛ ninnu naam Il tue les Satan diables par groupe de 20-20. a ko a bɛ jinɛw fa 20-20 a bɛ jinɛw fa 20-20 cɛ surunman don nka a ka surunya ma fɛn tiɲɛ ayi naam Il brûle les Satan diables par groupe de 20-20. a ko a bɛ jinɛw fa 20-20 ka tila ka jinɛw jeni 20-20 nka mun ye ɲɛgɛlɛ o jinɛ 20 ye wa a ma ban ne ye ɲɛgɛlɛ kɛ jinɛ 20 ɲɛ filanan bɛ kɛ jinɛ 42 n'a y'i kɛrɛ filɛ n'a ye ala tɔgɔ dɔ fɔ jinɛ 20 bɛ yeli n b'a fa o don jinɛ min bɛ nin tigɛ ma a ka taa jinɛ 1,000,000 bilahi subhanallah naam Il les a maudits et fait périr beaucoup de Satan diables. a ye jinɛw halaki k'u ta tiɲɛ ka jinɛw yɛlɛ ka caman yɛlɛma ka kɛ bugurijɛ ye o kɛ wɔrɔ dɔɔni o y'an wɔri ayiwa ko waati min dira ma k'o banna Seydina Ali ka jinɛ kɔlɔ kasɛti sigi o 10nan ni y'o ye ni ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya an ma an y'a bila yɔrɔnin min na an b'a ta ye ni ala sɔnna jinɛw da fo de ka ye Seydina Ali yɛrɛ da ka ye ala ka sebaaya ni ala ka masaya fo fana ka ye aw ni kun Seydina Ali ni bi tiɲɛ don siga o tiɲɛ dɛ k'a daminɛ masa Solomani tile la fo ka na se nin tile in ma fo ka na se kunun u ye jigitigɛ min kɛ silamɛw kan n'an balimakɛ faali ye n'o ye Abdul Asi Arabiya ye o tuma bi o ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na bi o t'i yɛrɛ tile dɛ siga t'o la mais hasidi bɔnna na han kira bɛ Seydina Ali ci don min n y'a f'i ye cogo min na a ye min fɔ Imam Ali ma bɛɛ t'o dɔn
ko ne cɛ caman cɛ min tɛ kɔsegin fiyewu walilayi siga t'o la mais a ye sen naani makili fo ka jigin do kɔnɔ ko ale ko tɛ bilen ko a laban na kɛ buranko ye mais ale jiginnen filɛ kɔlɔn kɔnɔ sisan fara duuru na an bɛ yen tiɲɛ don siga t'a la ala ka baara nɔgɔya ni ala sɔnna a b'a hakili to a la ayiwa ni ala fiyara dɔɔni an b'i tɛmɛ n'a ye tiɲɛ a tun kɛra fama ye dɔɔni nka a bɛ kɛ ɲinan ye siga t'o la o yɛrɛ y'an fɛ hali fayida ma se ka dibili ni ala sɔnna an n'a di tan ni kelen na la ni ala y'o jira an na ni fayida min d'i ma ka saya sigara nɔgɔya i gɛrɛ ala la i bɛ sa waati min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ i satɔ fana ka se ka kɛnɛmati si ala fo i da la i b'o fayida d'i ma ɲɛfɛ i bɛ sɔrɔ tan ni kelen na kɔnɔ inshallah hada salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.